ka taa ntɛnɛn dɔgɔkun kɔnɔ fo ka taa se jumadɔya ma min ye gafew ye olu mana sɛbɛn an bɛ kɛnɛ kan ka lakali aw ye bamanankan na aw bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o tuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye février kalo san 2022 ale kalo filanan tile fɔlɔ ye bi ye o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafonidi gafew b'an bolo kɔrɔ jamanaw an bɛna an da don minnu na k'olu walawala sisan a bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na nka an b'an da don bakurunba damadɔ la ka sɔrɔ k'an nɛ don a tɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'o walawala aw ye o la sa min ye fasidi sɛbɛnw la fɔlɔ o ye l'essor ye jamanaw kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sigikafɔ dɔ kɛra ɲɔgɔn ye don ɲɔgɔn ye min ne a tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don mali kɔnɔna la yan min bɛ ka kɔlɔsili boloda furanjɛla fanga ale taabolo kan u k'a ma ko comité local de suivi de la transition o la sa olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kunungo minisiri min bɛ yen n'o b'an ka ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ani minisuma ɲɛmɔgɔ El Gazim Wane olu de tun bɛ ɲɔgɔn ye ɲɛma a jarala k'a fɔ a kunba yɛrɛ ye min ye o ye gɛrɛntɛ minnu bɛ mali kan sisan ani mali ni kɛrɛfɛmaw a dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ basigi bɛ se ka na cogo min na o bɛ tɛmɛ ni fana malidenw ka hakilila fana ka se ka ta ba la o mana bɔ yen nɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen a jarala k'a fɔ ŋunuŋunu kuma dɔw bɛ yen minnu bɛ senna bɔlɔlɔw sanfɛ ko nka kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye jamanaw ko armée maa kura minnu bɛ ka ta sisan n'u ka ma recrutement spécial jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen don a jarala k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ senna ko a bɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ ka maaw bɔ ɲɔgɔn na de l'essor kɔnɔna la armée yɛrɛ ye kuma in nkalontigiya k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a kuma la an bɛna an da don o la sisan ni o bɔra yen nɔ min ye les échos welewele ye ale kumana ko mali ni faransi cɛ a bɛ n'a fɔ kumakolonw de u bɛ ka kumakolonw de sari ɲɔgɔn kan bi o kuma o taara wolo min na limanaw kɔlɔlɔ taara bi min ye faransi ka lasigiden min bɛ mali kɔnɔna la n'o ye Joël Meyer ye limanaw ko ale ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ mali kɔnɔna la yan tile 3 o kɔnɔna la n'o ye heure 72 o kɔnɔna ye an bɛna an da don o la les échos kɔnɔ ale o kunnafoni kelen in na limanaw min ye les infos matin ale fana kumana faransikaw ka ambassadeur n'o y'u ka lasigiden min bɛ mali la yan Joël Meyer n'a a fɔra ko ale ka taa ka bɔ mali la yan nɔ mali gouvernement ka yamaruya hukumu kɔnɔna la faransi ye jaabili min kɛ a ko siratigɛ la o ye k'a fɔ u ye kuma in mɛn nka limanaw fana y'u ka ambassadeur u y'a wele ka taa n'a ye jamana kɔ kan maa caman ye hakilila di a la info matin kɔnɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen le soir de Bamako kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ faransikaw fɛ yen nɔ u ka cɛba dɔ bɛ yen limanaw n'ale yɛrɛ bɛ k'i kanbɔ u ka jamanakuntigiya nɔfɛ bi Jean-Luc Mélenchon Jean-Luc Mélenchon y'a jira k'a fɔ ko faransi tɛna kɛ i n'a fɔ a damana finitigi walima gendarme diɲɛ kɔnɔna la limanaw ko min ka d'a ye a b'o kɛ Jean-Luc Mélenchon ka kuma la ko mali ye malidenw de ta ye a ka d'u ye cogo min na a bɛ kɛ ten nɔ de soir de Bamako y'o fɔ an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen indépendant ale kumana indépendant y'a jira k'a fɔ ko tiɲɔgɔnya dɔ kɛra donsow ni jihadistes ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra Moti Sevare mara kɔnɔna la a jarala k'a fɔ maa 40 ɲɔgɔnna donsow la olu fara a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don o fana na sisan indépendant kelen kɔnɔ ko min bɛ tali kɛ conseil national du patronat du Mali yɔrɔ ale koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sariya ka bolo kan bi o de la min bɛ tali kɛ Amadu Dijaje Sangare ale ka lafasali kulu min bɛ yen ni o ye maître Badian AG ko ale ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonidilaw ye kunungo k'o ye k'a fɔ kalata foyi tɛ se ka boloda bilen k'a sɔrɔ sariya ma tila a ka baara la an bɛna an da don o la sisan l'indépendant ale kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko fangabulon min bɛ yen n'ale de b'an ka kunnafoni ko kunna o ɲɛmɔgɔya bɛ Aruna Ture de bolo k'a ye kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ lasigidenya la Mali kɔnɔna la yan a kɛra diɲɛ kunnafonidi sira fɛn fɛn ye n'olu ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔ ko minisiriso in ɲɛmaaw y'u wele ka t'u fɛla fɔ u ɲɛna o Nouvelle Horizon ale y'o fɔ bi sɔgɔmada in na limanaw an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a fɔlɔ min na o ye l'essor ye k'a jira k'a fɔ l'essor kɔnɔna la bi limanaw min ye sigikafɔ dɔ ye o kɛra sigikafɔ in bolodara maa min n'u ɲɔgɔn cɛ o ye Mali fangabulon min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna walasa affaires étrangères ne kan y'o de ma
ani diɲɛ keleya tɔnba ka bolo fara min bɛ Mali kɔnɔna la n'u k'a ma ko MINUSMA o ɲɛmɔgɔba El Gazim Wane ani ministre min bɛ yen n'o b'an ka mara cɛmabɔli kunna administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga fo ka taa se affaires étrangères o ministre ma ni o ye Abdoulaye Diop ye o la sa n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ sigikafɔ in a kunba yɛrɛ kun ye mun ye i n'a fɔ fangabulon min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale de b'o ko kunna bi a ka ɲɛfɔliw la kunnafonidilaw ye a y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu min sigilen filɛ Mali la yan n'ale de sigilen don ka furanjɛla fanga ka taabolo lajɛ ni gɛlɛya donna la ka se ka ɲɛfɔliw k'a la u k'a ma comité local de suivi de la transition a jirala k'a fɔ o jɛkulu in ka sigikafɔ in limanaw min bɔra a ko hukumu kɔnɔ l'essor ka fɔ la baara fɔlɔ tun bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ jɛkulu in yɛrɛ a sigira kun min kama a maa minnu b'a kɔnɔna la olu bɛ se ka hakilila falen-falen kɛ olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ taabolo min kan bi limanaw u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ a baara taabolo la ani malidenw yɛrɛ bɛ ka miirina ye mun ye bi Mali ko la limanaw u ni diɲɛma kelen don ka laɲini min kɛ Mali fɛ bi nin bɛɛ lajɛlen bi hakililaw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ n'a ye walasa gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan bi diɲɛma fɛ gɛrɛntɛ in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o la sa Abdoulaye Diop ye kando kokura a y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye kunba dɔ fana ye ko jɛkulu min sigilen filɛ nin jɛkulu kura wɛrɛ bɛna sigi ka bɔ a ko hukumu kɔnɔna la limanaw fana bɛna k'a damata jɛkulu ye min ni politikimaw bɛ se ka k'a kɔnɔ jɛkulu wɛrɛw bɛ se ka k'a kɔnɔ limanaw maa minnu bɛ jamana wɛrɛw ni jamana wɛrɛw cɛ baara maa minnu b'o o baaraw dɔn olu fana bɛna bila a ko hukumu kɔnɔna la walasa u ka se ka kuma min ye Mali kɔnɔna la bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ Mali bɛ se ka bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔna la ani fana u tɛna ɲinɛ politiki gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la bi u bɛ kuma o fana kan u bɛna kuma fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min kan ka ta walasa an kɛrɛfɛ jamanaw ani diɲɛma ni olu kɛlen don ka Mali ɲɛnge bi limanaw kuma bɛ se ka kɛ walasa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ Abdoulaye Diop ka kuma la ko gɛrɛntɛ min filɛ an dala nin ye limanaw Mali kɔni ka dayɛlɛlen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ko nka gɛrɛntɛ in a t'i n'a fɔ Mali kelen don ka i sigi tulo gɛlɛya wɛrɛ de la k'a fɔ ko a tɛna sɔn mɔgɔw ta ma ko nka n'i y'a ye nin sigikafɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ a kun de ye walasa Mali n'a dɛmɛ jamanaw limanaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la cogo min na ani ɲɔgɔn faamuyaw bɛ se ka kɛ cogow la cogo min na o de la furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka hakilila de y'o ye u ka kuma la kuma bɛɛ ko sigikafɔ n'o ye dialogue ye limanaw o dayɛlɛlen don u ni jamana wɛrɛw cɛ min bɛ se ka kɛ gɛrɛntɛ bɛ se ka wuli cogo min na walasa n'i ye jateminɛ kɛ nin baara min ye nin limanaw a nafa bonya kama Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye nin bɛna fɔ gouvernement ka fɛla de don walasa k'a jira k'a fɔ diɲɛma la gouvernement halisa a labɛnnen don walasa min ye Mali ye u ka se ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ an kan sabu Mali tɛ se ka to a kelen na n'i ye Mali ye diɲɛ kɔnɔna la bi ani jamana wɛrɛw de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko Mali tɛ se ka to a kelen na ka se ka baara kɛ a kelen na o de la l'essor ka fɔ la kuma in a sɛbɛntiyara min ye El Gazim Wane ale fana fɛ ale min ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ ye Mali la a ko nin tiɲɛ yɛrɛ la nin sigikafɔ min kɛlen filɛ nin comité local de suivi de la transition fɛ ko nin kɔni ye ko ɲuman ye wa nin na kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw malidenw minnu bɛ yen n'olu ka hakilila ye min ye Mali kɔnɔ la a taabolo la o ka se ka ta ba la politikimaa minnu bɛ Mali kɔnɔ olu fana ka hakilila ye min ye o fana ka se ka ta ba la ani hali diɲɛma minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali ɲangi bi limanaw olu fana ka hakilila bɛ se ka ta ba la cogo min na ko nin ko ɲumanba ye o ka fɛla kɔni a ka se ka taa ɲɛ walasa gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan limanaw a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na ale l'essor kelen in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko Tɔnbukutu limanaw kunnafoni dɔw dira kunnafoni minnu ni a dira bɔlɔlɔw de sanfɛ kunnafoni ninnu nka tiɲɛ tɛ kunnafoni ninnu na dɛ limanaw l'essor ka fɔ la kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ min kan o ye ko Tɔnbukutukaw fɛ yen yɔrɔ nin wagati in na an ka chef d'état-major général des armées ale ye welewele dakan bila k'a fɔ ko tali kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen o bɛ ka kɛ ka ɲɛsin armée ma n'o ye cɛden kuraw ye tali kɛrɛnkɛrɛnnen a kun ye mun ye o de ye k'a fɔ yɔrɔ ni an ka jamana kɔrɔyanfan lajɛ i b'a sɔrɔ marifa n'o ye maramafɛnw ye o bɛ maa caman bolo maramafɛnw bɛ maaw bolo k'a sɔrɔ dun u n'a man kan a kun de ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka maramafɛnw bila olu ka se ka don armée kɔnɔna la maramafɛnw ka minɛ u la walasa basigi bɛ se ka na bɛn bɛ se ka na cogo min na chef d'état-major général des armées ale ka fɛla de y'o ye ko nka limanaw kunnafoni kolo dɔw dira l'essor ka kuma la nka k'a fɔ de ko u bɛ ka wolomani kɛ ko ka maa dɔw fisaya dɔw ye ka jɛkulu dɔw fisaya dɔw ye walima ka siya dɔw fisaya dɔw ye
ko kuma in tɛ tiɲɛ ye dɛ limana k'a bɛna fɔ dɔw de ka fɛla don ka min ye armée ka nin baara in ka tiɲɛ a bolo walima ka kunnafoni kolonw di kunnafoni minnu bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ka jamanadenw fujunu ka kɛ nin baara in kan k'a sɔrɔ dun tiɲɛ t'a la chef d'état major général ale ka kuma la ko nin tali kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ni kun wɛrɛ b'a la limana a kun de ye maramafɛn min bɛ folonfolon na jamana kɔrɔyan fan fɛ ni maa t'a dɔn a bɛ taa laban min na o bɛ se ka minɛ cogo min na bɛn bɛ se ka na lakana bɛ se ka na ani fana min ye basigi ye o bɛ se ka na jamana kɔrɔyan fan ninnu fɛ cogo min na ani cɛmancɛ bolo ani maaw bɛ se ka taa u ka ciw fɛ k'a sɔrɔ dun a ma kɛ gɛlɛya ye k'a kun bɛɛ lajɛlen filɛ nin n'o tɛ minnu bɛ ka wuli k'a kuma ta ka taa a bila kɛnɛ wɛrɛw kan ka kuma kun wɛrɛ di nin ko in na limana ko tiɲɛ t'a la ko jɛkulu fɔlɔ min yɛrɛ ni olu taara a ko siratigɛ la ko mai kalo natɔ in tile 2 olu kan ka bɔ ka se ka baara yɛrɛ daminɛ k'o ye baara in a jaabi fɔlɔw ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale de kɔnɔna la n'an bɔra ye an bɛ don min ye les échos welewele a kɔnɔ limanaw écho kumana a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Faransi cɛ kuma kolonw de bɛ ka sari ɲɔgɔn kan bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ o ko dakolo taara firi Faransi ale lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'o ye Joël Meyer ye limanaw k'a sɔrɔ dun ale da tɛ kuma la nka limanaw i da tɛ kuma na a bɛ jamana min tɔgɔ la Mali la yan n'o ye Faransi jamana ye a ka kan limanaw a ko ka taa laban ale de la o de la Mali jamana kunungo k'a ye Faransi lasigiden min bɛ Mali la yan n'u k'a ma ko Joël Meyer a ye tile 3 d'a ma o bɛ bɛn heure 72 de ma limanaw k'a ka Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen a ka taa Faransi jamana kan o kɛra communiqué dɔ ye min kɛra kunungo janvier kalo tile 31 san 2022 o la Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ de Faransi jamana a ka Mali bonya sabu ko ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ fasiri ka fɔ la limanaw o de ye min ye Paris ani Bamako cɛ ko faaba 2 in nin wagati in na bɛɛ kɔni bɛ ka ɲini ka i ka fan de makaran ko nka zena min kɛlen nin ye a bɛ n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni ye korini min n'u kan k'o pan u kɔni u y'o pan ten sa sabu min ma deli ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ Mali jamana ka Faransi lasigiden limanaw k'a wele fo k'a gɛn ka bɔ Mali la les échos ka fɔ la nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔna la kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 ka na bila bi la maa min ye fasiri kɛ Mohamed Meba Tembeli ani Sigeta Salima Dambele u ka sɛbɛnni la limanaw u y'a jira k'a fɔ bi ko in bɛɛ lajɛlen tara min kama o ye Jean-Yves Le Drian limanaw ale de ye Faransi ministre ye min ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ma kɔsa in na ale ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma falen dɔ kɛ fo a yɛrɛ ka kuma la a nana Mali jamana ɲɛmɔgɔw jalaki k'a fɔ ko kuma bɛ bɔ da kuma minnu bɛ yen ni u man ka ta kuma bɛ bɔ u da kuma minnu bɛ yen ni u man ka u da man ka don a la sabu ko fanga tɛ jamanadenw ka fanga sigilen n'u kama ko illégitime et irresponsable o ye nanzarakan ye limanaw n'i y'o fɔ ka ban o bɛna fɔ e ye fanga ye fanga min ni i jɔ jɔyɔrɔ min na i man k'i jɔ o jɔyɔrɔ la wa i bɛ ka baara min kɛ i man k'a kɛ i tɛ maa ye maa min kan k'o kɛ wa fana i ye fanga min ni jamanadenw ma i sigi limanaw o ye dɔgɔyalima ye k'a sɔrɔ dun min bɛ Mali jamana mara bi limanaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye o Mali olu minnu bɛ ka Mali mara bi limanaw jamanaden bɛɛ ye olu dɔn jamana marabaaw ye ni jamana wɛrɛ tilala k'a fɔ ko aya aw bɛ baara min na nin ye jamanadenw ka ɲɛfɔli jamanadenw ka danaya tɛ aw kan walima aw bɛ ka baara min kɛ aw man k'a kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a kɛ nin dɔgɔyalima yɛrɛ de ye u fana ka sɔrɔ ka Faransi jamana ɲɛmɔgɔw u jaabi jaabili de kuma tan ni ka segiw la limanaw a taara wolo mun na o ye Mali n k'a fɔ Faransi ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Joël Meyer ye u y'a wele kunungo Mali fangabulon min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ma affaire étrangère o de weleli hukumu kɔnɔna la ko Mali jamana y'a ɲin'a fɛ ko a ka kamina ɲɔgɔn faamuya ye walasa u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ko nka sira wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Mali jamana filɛ k'a kɛ cogo min na ka u ka lasigiden jamanaw ka wele k'a fɔ a ɲɛna ayiwa i ka jamana bɛ ka min kɛ anw na nin tɛ ko kɛta ye an kɔni bɛ kangari da i ye
filanan fana bɛ se ka kɛ min ye o ye k'a fɔ u bɛ se ka ambassadeur n'o y'a ka lasigiden k'a gɛn ka bɔ Mali la o fana o baara de kɛlen filɛ nin ye o kɔni ye a damana ko de ye ko nka limanaw ni a ko tora nin cogoya la tan a bɛ taa laban min na i n'a fɔ maa min bɛ yen n'ale bɛ jamana fila cɛ baara o dɔn kosɛbɛ maa dɔ min n'a tɔgɔ ma fɔ info matin kɔnɔ ale y'a ka hakilila di a y'a jira k'a fɔ ko ko in filɛ nin dabolo min ka nin limanaw a bɛ se ka taa wolo fɛn min na o ye jamana fila bɛɛ bɛ se ka hali baara ɲɔgɔnya tigɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ an tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen walasa limanaw ko nka an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ a jarala k'a fɔ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ hali sisan min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na nka a jarala k'a fɔ limanaw ko min bɛ yen ni a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o kɔni kɛlen filɛ nin Mali la Mali ka Faransi lasigiden limanaw ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la ko nin ye o kɔni siɲɛ fɔlɔ ye nka min ye yɔrɔ n'i ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ info matin ka fɔ la limanaw a bɛɛ lajɛlen daminɛna Danemark olu ka kɛlɛcɛkulu min bɛ yen n'a fɔra ko Mali ye olu lasegin ka taa u ka so nka Danemark u fana ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲa ma ale fana ye jaabili kɛ Mali kɛlen kɔ ka Faransi ka lasigiden gɛn ka bɔ Mali la walasa min ye Danemark u ka nin minisiri ye limanaw a fana dimina kosɛbɛ sabu a ko olu ka dɛmɛ bɛ Faransi yɔrɔ a ko waleya min talen filɛ nin ka ɲɛsin Faransi lasigiden ma Mali kɔnɔna la yan u ka nin minisiri limanaw a ko u yɛrɛ bɛ Mali jamana faamaw wele cogo min na n'o ye junte ye n'o ye fanga dafirilaw ye a ko junte ye nin min kɛ nin ye limanaw ko a bɛ n'a fɔ u bɛ ka u yɛrɛ don ko la ko min bɛ yen ni a tɛna bɛn sabu ko nin bɛ se ka kɛ don dɔ la u bɛna diɲɛ ɲɛfɛ ka u ka kumaw a tɛ minɛ ba la bilen walima u ka waleyaw a tɛ minɛ ba la bilen walasa Danemark u ka nin minisiri n'u ko a ma ko Jeppe Kofod a y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ jɛn ni nin ye wa ko nin min talen filɛ nin ka ɲɛsin Faransi ka lasigiden ma a ye nin kuma fɔ a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ de sanfɛ n'o ye Twitter ye ko nin na kɛ sababu ye junte diɲɛ ɲɛfɛ limanaw ka u ka ko caman bɔ yen ka limanaw ka maa tɛna kala turu a ɲɛna ka bɛn n'u ka ko ye jamana ɲɛfɛ ayiwa kunnafoni filɛ limanaw nin tɛ ne ka kuma ye dɛ info matin ale de y'a fɔ n'an bɔra yen an bɛ don face de semaine le soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako a kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min bɛ tali kɛ Faransikaw ka cɛden min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Jean-Luc Mélenchon Jean-Luc Mélenchon nin wagati in na ko a bɛ k'i kanbɔ Faransi jamanakuntigiya nɔfɛ o de la a fana y'i da don kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ yen sisan nka ale ka kuma kɛra min ye o ye k'a fɔ ko Faransi tɛna se ka kɛ a damana gendarme ye diɲɛ kɔnɔna la min bɛ a fɔ de ko yɔrɔ min baara min kan ka kɛ k'o kɛ o jamanaw kɔnɔna la o la sa Jean-Luc Mélenchon a ka kuma la kari tɛmɛnen a welela u ka jabaranisoba dɔ kan jɛmukan dɔ kɔnɔ jɛmukan min ni a ye fɛla fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ minnu bɛ sen na sisan Sahel kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la sa a yɛrɛ ka politiki tɔn n'u k'a ma ko Union Populaire a ye ɲɛfɔli kɛ a ko Mali kɔnɔna la kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔna la jamanaw ni Faransi ka kɛlɛcɛ maa 53 olu sara a la wa ko Jean-Luc Mélenchon a ka fɔ la ko nin kɛlɛ min n'a kɛra nin ni Faransi bi k'a fɔ ko ayiwa olu ka kɛlɛcɛ maa 53 sara ko wa ko nafolo min bɛ bɔ diɲɛ don o don ka don ni kɛlɛcɛ ninnu na limanaw k'a bɛ taa se euro miliyɔn 2 de ma ko o bɛ n'a fɔ o ye gɛlɛya yɛrɛ ka ɲɛsin olu Faransi jamana ma k'ale bɛ fɛ ka min fɔ sisan Jean-Luc Mélenchon a ka fɔ la ko u k'u jɔ dɔɔni u ka jateminɛ kɛ Faransi yɛrɛ nana Mali la yan kun jumɛn na san 8 u nana u ka députéw kelen kɔ ka wulikajɔ kɛ ka vote kɛ n'o ye kalata ye ka yamaruya d'u ma u kana Mali la u kana jadisiw olu kɛlɛ ko nka san 8 kɔfɛ ni malidenw y'a ye k'a fɔ jaabi ma ye o kɛlɛ in na min ye jadisiw ka dantɛmɛwale ye o ma se ka ban ko ni malidenw y'a jira k'a fɔ ko ayiwa Faransi ka kɔ don u ka taa ko ye malidenw jo ye kɛ malidenw bɛ se k'o fɔ nka ale bɛ se ka min fana fɔ bi limanaw o de ye k'a fɔ kow bɛ ka gɛlɛya ka taa cogo min na don o don ko ni Faransi y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ Mali fanga la bi k'olu ye fanga dafirilaw ye k'u man ka sigi hali ka kuma ni olu ye ko wa ko i bɛ maa min kɛ fanga dafirila ye ko munna
i b'a fɔ kokura k'i ka kɛlɛcɛw ka to olu fɛ yen ko munna i bɛ kuma yɛrɛ sama i n'olu cɛ ni i bɛ fɛ ka baara kɛ walima n'i bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ i k'a to kalata ka kɛ fanga kura ka sigi n'i bɛ baara min kɛ i k'a kɛ ni olu ye o ka fisa i k'a fɔ k'i bɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fanga mara bi Mali kɔnɔna la farancɛla fanga k'i k'a fɔ i bɛ dɔgɔyalima wɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma Jean-Luc Mélenchon ka kuma la ko n'i y'a kɛ ale ye bi ale yɛrɛ tɛ kuma sama ani Mali jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ fanga la bi ko a b'a ɲini dɔrɔn basigi kana u ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko Mali kɛlɛcɛw ni malidenw y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɛlɛcɛw ka bɔ Mali kɔnɔna la ale tɛ kuma caman kɛ ale bɛ kɛlɛcɛ ninnu a b'u bɛɛ lajɛlen bɔ yen a tɛna kɛ ni kuma caman ye ko n'o tɛ bi bi in na Faransi yɛrɛ ko u ka kɛlɛcɛw bɛ Mali kɔnɔna la yan olu kɔni ka député bulon yɛrɛ kɔnɔ olu ma nafa foyi y'a la sabu olu kɔni ta kɛ mɛ nafolo tiɲɛ de ye Ala ye diɲɛ don o don da wari miliyɔn 2 o bɛ don u ka kɛlɛcɛw la ko nka ko malidenw yɛrɛ tila k'a fɔ ko nafa ma ye o kɛlɛ la ko ni kɔni y'a k'ale n'ale yɛrɛ kɛra Faransi jamanakuntigi ye bi ale ka baara fɔlɔ bɛ kɛ min ye o ye k'a fɔ a b'a ɲini malidenw de fɛ fɔlɔ ayiwa anw ye Faransi ye a laɲini o bɛ bɔ aw malidenw de fɛ k'a fɔ ko an ka to aw fɛ yan walima a bɛ bɔ aw de la a k'a fɔ an ka taa n'a ko an ka taa an bɛ taa n'a ko an ka to yan yɛrɛ an bɛ to yan kɛlɛ t'a la woyo t'a la n'o tɛ ko bi bi in na Faransi jamanakuntigi minnu bɛ k'a ɲini Barikani ka to yan walima u ka to Sahel kɔnɔna la k'olu kɔni ale kɔni ma kun foyi y'a la ko wa k'u bɛ k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ diɲɛ kɔnɔna la jamana tɔw tɛ min kɛ setigi jamana tɔw tɛ min kɛ ko Faransi de bɛ k'i yɛrɛ bila o la bi o de kɛmɛ sababu ye diɲɛ bɛ ka u dɔgɔya farafin jamana caman bɛ ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin u ma n'o tɛ ko i da man ka don min na n'i da don o la jamanaw n'i ye min sɔrɔ o la fana o fana y'i jalaki dɛ Jean-Luc Mélenchon a ka kuma la ko Faransi kɛlɛcɛ maa 53 min sara yan nɔ k'u fana k'a dɔn k'a fɔ u ye san 8 kɛlɛ de kɛ yan ko nafa fana ma y'o la kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la indépendant kumana a jarala k'a fɔ ko tiɲɔgɔnya dɔ kɛra n'o ye kɛlɛ dɔ ye a tɛmɛna donsow ni banbance wale tigilamaw de ni ɲɔgɔn cɛ waleya in yɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 29 a kɛra Katibari Masina Ansardine ani donsow de ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra Buntu ani Douentza cɛ kilomètre 7 ɲɔgɔnna indépendant ka fɔ la a kɛra siraba min kan o k'a ma ko route nationale 16 limanaw maa min tora la fasiri ka fɔ la a bɛ se min bɛ tali kɛ maa 40 ɲɔgɔnna ma donsow ka fanfɛla la ko nka kɛlɛ in hukumu kɔnɔna la min ye terroriste maa dɔw fana ye olu fana ni tora a la walasa yala k'a fɔ jateminɛ min kɛra nin waati laban ninnu na donsow ni Katibari Masina ani Ansardini banbancimaw limanaw kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ jamana cɛmancɛ fɛ u bɛ ci ɲɔgɔn na kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ min ye ni bɔ o bɛ kɛ a ko hukumu kɔnɔna la nka nin waati in na limanaw waati min na yɛrɛ armée bɛ wulikajɔ la n'o ye Mali finitigiw ye olu bɛ ka jadisiw gɛn fo ka taa u dagayɔrɔw la waati kelen fara i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ni donsow fana bɛ ci ɲɔgɔn na ko nka a sera sa limanaw armée ka wulikajɔ kɛ n'o ye patrouille ye maa minnu bɛ yen n'o ye nin jadisi ninnu ye u dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen limanaw u ka se ka taa bin u kan walasa u ni donsow bɛ ci ɲɔgɔnya min kɛ u ka se ka bɔ yen nɔ sabu misali yɛrɛ la maa min ye fasiri kɛ Masire Diop a y'a jira k'a fɔ Dinanguru kɔsa in na min ye nin jadisi ninnu ye u ka waleya kura n'o de ye ka bɔmu don dugukolo jukɔrɔ o dɔ kɛra Tonu kɔsa in na a kɛra sababu ye an ka finitigi maa dɔw bɛ yen olu taatɔ yɛrɛ ci dɔ la ko mugu in furuna ni olu ye a ka kan min ye armée ye a bɛ wulikajɔ min na sisan jamanaw ka se ka sigiyɔrɔ n'o ye baziw ye k'o caya jamana in kɔrɔyanfan a n'a cɛmancɛw fɛ walasa min ye nin maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka sɛgɛ kɛ u la cogo min na limanaw yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔna la a jirala k'a fɔ nin wagati in na yɔrɔ conseil national de patronat du Mali ale mankan cayalen don bi kosɛbɛ ɲɛmɔgɔya ɲini a sababu ye ko nka fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka i ka kuma fɔ a ma tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan min ye Mamadu Sensi Kulubali ale ka avocat olu bɔra ka kunnafoni kɛ nka a jirala k'a fɔ kunungo min ye fan dɔ fɛ fana Amadu Di Jaje Sangare ale fana ka fanfɛ mɔgɔw bɔra ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ o de senfɛ avocat min bɛ yen n'o bɛ k'a lafasa n'o k'a ma maître Badian Age ale y'a jira k'a fɔ ko kalata foyi tɛ se ka boloda nin wagati in na ni sariya ma tila a ka baara la sariya de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ sariya de bolokɔrɔ bi walasa wa CNPM yɛrɛ ale de bɛ
min ye Amadu Dijaye Sangare ale ka bolo kan nin waati na o de la bureau min bɛ yen ni ale sigilen don ale ye kunnafonidilaw wele kununko ntɛnɛn janvier kalo tile 31 limanaw CNPM yɛrɛ kɔnɔna la yen ka ɲɛfɔli kɛ o la a ɲɛma dankan fɔlɔ ni o ye min bɛ tali kɛ Umaru Juwara ani maître Badian Age olu de ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sariya fɛn fɛn tara nin ko in na k'a daminɛ communicatif tribunal ka na cour d'appel la fo ka taa se cour suprême ma bɛɛ lajɛlen ye i ka sariya di min ye tiɲɛ di Amadu Dijaye Sangare ma o min ye tiɲɛ di Mamadu Sɛnsi Kulubali ma o ko in bɛɛ lajɛlen taara laban cour suprême la ko hali kalata min kɛra u fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ pôle économique et financier ale fana da donna a la kɔsa in na a jala k'a fɔ ko Mamadu Sɛnsi Kulubali ale tun ye kalata dɔ kɛ k'ale maa dɔw ka ɲini ka olu bolonɔ bila sɛbɛnw na k'a fɔ de k'u ka taa voter k'a sɔrɔ de o kuma yɛrɛ tɛ tiɲɛ o fana y'a damana kiri ye ko nka limanaw an bɛ waati min na ko sisan Amadu Dijaye Sangare ale ka fanfɛmaw olu ko olu na to sariya kɔ sabu ko ni sariya ma tila baara in na k'u tɛ se ka kalata foyi boloda nin waleya in kan limanaw a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la waati sera an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafe kura minnu mana bɔ an na olu lakali aw ye o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ